filɛbagaw ni an lamɛnbagaw cɛw n'a muso denmisɛn ani mabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 7 marisi kalo an bɛ ale la san 2024. Sɔgɔmada in na an ka kuma bɛna tali kɛ min na o ye Mali, Burkina, Niger olu wolomasiri taba bɛ ɲɔgɔn ye la Nigerkaw fɛ yen ko yaasa ka se ka min ye wolomasiri tabaw ko ka olu ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ni jamana saba min na i bolo don ɲɔgɔn bolo min ye semasi ye Imam Mahmoud Diko ale senkɔrɔma gouvernement y'a yira k'a fɔ ko o jɛkulu cira ka bɔ yen kun minnu bɛ a la an na olu ɲɛfɔ aw ye. Jo sariyaw ta nasira fɛ ani maaw kana bilali ka kuma ani tɔnw cili min bɛ an ka jamana kɔnɔ jo sariya lafasa jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ye bataki bɔ an na an da don o la. Amara kuranko kuma an na dɔ fɔ a fana na sabula ne ma fili énergie directeur ba n'o ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ ye Adu Ablaye Jibril Jalo a kan ka kuma ta bi hakila e na y'o kɛnɛ kan ye an kɔni bɛ taa safo ni min bɔra la an na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ tilegan fɛ sa ka a fɛsɛfɛsɛ k'a da maaw tulo kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ maaw ɲɛna ko n'Ala sɔnna a ma sini ye musow ka don ye. Amara fanga kumasiri do dɛ min ye dun tuloma ye muso ti ko ko la o ko man di ko cɛ tɛ muso min fɛ muso tɛ cɛ min fɛ sa kɛ e ko e ka cɛya dafara. Amara maa caman b'i sigi ka yɛlɛkulu kɛ musokuluw cɛla o t'i kɛ cɛ ye dɛ f'i ka furumuso ɲuman de sɔrɔ i ka balimamuso ɲuman sɔrɔ i ka terimuso ɲuman sɔrɔ i ka woloba ɲuman sɔrɔ i ka limana ɲuman sɔrɔ ko n'i ye muso donnen y'a la i b'a sɔrɔ o ka di wa o bɛ don ko la o ti da soda la dɛ. Amara an b'a dɔn bi k'a fɔ ko sini n'Ala sɔnna a ma gintanw bɛ kɛ nka Amara muso u ka hakɛ to an ye bi Amara a bɛ ka hakili jigin musokɔrɔbaw de la musokɔrɔba minnu n'u kɛra basinaaniw ye musokɔrɔba minnu n'u ye musoya dɔn k'a kɔrɔ dɔn musokɔrɔba minnu n'olu kun t'a fɔ kɔkɛ ma den minɛ an k'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na musokɔrɔba minnu n'olu ye kunun dɔn ka kunasiniw dɔn ka bi ɲɛ sigi ka tila ka adamadenya tɔbɔtɔli ɲɛ yira anw na. Amara Baɲangolo Dravela a ye dɔ kɛ a y'a cɛsiri. Amara muso cɛsirilenw caman bi an ka jamana kɔnɔ a bɛ hakili jigi Bamakɔkaw ka Ayise Maleke la Ala ma hinɛna Bani Kebe la min fatura o dongo. Amara ni k'i bɛ musow fɔ i kana ɲinɛ belebelew kɔ ko ekɔli karamɔgɔ kunda kow tiɲɛna kalan ni kodɔn ti kelen ye. Amara bi mun bɛ ka kɛ ko an ka musow ka hakɛ ɲini k'an ka jɔyɔrɔ di musow ma ko bɛ kɛ ko musow senga ye a la ko ni minisiri ta bɛ kɛ ko n'a kɛra jɔyɔrɔ ye 3 ye ko 1 ka di musow ma ko ni kalata sɛbɛn bɛ sigi ko n'o y'a sɔrɔ ko jɔyɔrɔ kan ka ɲini ni jɔyɔrɔ 2 don 1 ka di musow ma ko cɛw ni musow ko u bɛɛ lajɛlen k'u k'a lajɛ ko u dama kɛɲa. Amara anw baw kun ka girin dɛ Amara muso ti jɔyɔrɔ ɲini jɔyɔrɔ ye muso de ta ye muso tɛ dulokikan bɔ muso bɛ taafe siri k'a cɛsiri de ka baara kɛ k'a yira a ɲɔgɔnw la k'a fɔ k'a bɛ se ko la ni fɛn fɛn dir'i ma n'i m'a minɛ ka ɲɛ a bɛ tila ka minɛ i la. Amara ne bɛ siraw minɛ
mbora fo Mali ni Côte d'Ivoire dancela odongo nye miseni musow ye kolotomo lɔgɔ dilan charbon dilan mangoro tɔmɔ si tɔmɔ sikolo tɔmɔ ka nin bɛɛ kɛ yaasa du bɛ se ka sinsin cogo min aw bɛ bɔ ka bin min na Bamakɔ yan olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye aw ka article 030 in na sa walima olu ni jɔyɔrɔ man kan de Amara kuna sini ko Mali ni Laginɛ dancɛ la an taara fo Kure Mali kɔfɛ an ye musow ye dɛ Balan Bakama an ye musow ye Narena an ye musow ye Kirikuru an ye musow ye Tabu an ye musow ye Amara cɛsiri ni timinanja ye olu ta ye aw minnu bɛ Bamakɔ yan aw ta ye a jɔyɔrɔba n'a kumaw ye Mali kɔnɔ kɛmɛ sarada ni ma fili maa min kalannen cɛ faralen muso kan e ko a bɛ 30 sɔrɔ o kuma musow n'olu ka ca ni cɛw ye an ka jamana kɔnɔ togoda musow olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye olu niyɔrɔ ye jumɛn ye kɛlɛba min bɛ kɛ Bamakɔ yan jɔyɔrɔko kɛlɛ min bɛ kɛ Bamakɔ yan place ɲini kɛlɛ min bɛ kɛ Bamakɔ yan musɔrɔba sirilaw bɛ waleya min na Bamakɔ yan kɔɲɔyɔrɔ la minnu bɛ taa wari yɛrɛkɛ i ko marasi a bɛɛ tɛ musow ye o kuma na Sirandu Keita ka bɔ Balan Bakalan ale ni minnu bi yan CNT kɔnɔ hakilila u bɛɛ ye musow ye dɛ nka mun y'u bɔ ɲɔgɔn na ko ninnu ye tubabu kalan kɛ jɔyɔrɔ b'olu bolo olu bɛ se ka kuma muso caman bɛ Bamakɔ yan yɛrɛ Amara u bɛ sɔ feere u bɛ makɔrɔni feere u bɛ furakisɛw feere u bɛ lemuru feere u bɛ tigaw feere u bɛ nafɛnw feere u bɛ yiriw feere u bɛ denw ladon u bɛ furaw dilan bamanan furaw la u cɛsirilen don u bɛ sugu kɔnɔnaw la Amara an kana ɲinɛ k'u fo koyi k'u ni baara u kana ɲɛbɔ anw ta ninnu fɛ dɛ olu na anw ni politikimɔgɔw kana an lajɛ dɛ u k'u ɲɛsin u ka baara ma Amara nka u k'a ɲini ka jamana taabolo ni jamana kɛcogo dɔn Amara ni ne kun ye 8 mars ɲɛnabɔbaa ye ni ne kun bɛ se ka 8 mars ko dantigɛ ne tun bɛ musow wele de tɛgɛrɛ fɔ tɛ dunu fɔ tɛ 8 mars fini don tɛ u kana u sigi u yɛrɛ fɛla ye mun ye yɛlɛma min bɛ se ka don ka taa ko taabolo la nka Amara hali n'o kɛnɛw sigira aw ka minnu kalanna tubabukan na olu de bɛ kuma sɔrɔ olu de bɛ lamɛn olu de ka kow bɛ ta ba la sabula olu de bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ yan waati sera sa yɛlɛma ka don a la i tɛ taa anw ka togoda si la fɛn 3 bɛ yen ni musow t'o f'i ye Amara a fɔlɔ ye mun ye u b'a fɔ ko ji tɛ olu bolo filanan dugukolo t'u bolo u b'u miiri cɛw ka foro de la ni sɛnɛ banna ka nakɔ kɛ ye a sabanan ye u ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ye muso bɛ s'a den de nɔfɛ i ye yɔrɔ o yɔrɔ munumunu ni 3 dɔ la kelen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musow ka kuma kɔnɔna na nka a gɛlɛyara cogo o cogo hali togodala ɲɛmɔgɔ minnu bɛ n'u sera olu ma a ko tɛ se ka ɲɛnabɔ i b'a kalama ko Yanfoyila maire muso do wa muso min do fana ale yɛrɛ bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ Yanfoyila musow fɛ nka jiko gɛlɛya degun b'u kan a tɛ se ka ɲɛnabɔ o don f'u y'a fɔ Batuli de ye o ye forage dɔ di u ma jijan musow yaasa u ka se k'u ka baara kɛ o musow Amara i ɲɛ bɛ loko woso ku avocat namasa jabibi u bɛ nin bɛɛ sɛnɛ Yanfoyila nka jiko gɛlɛya de b'u la olu n'u ɲɔgɔnna caman minnu bɛ damandaw la minnu bɛ fara kariyɔrɔw la minnu bɛ si tɔmɔw la minnu jɔlen don ni duw ye Amara an b'a musow bɛɛ fo 8 mars a sera a ka bɔ dɔɔni tɛgɛrɛ ni bala ni fɛngɛ na Bamakɔ yan sa a ka kɛ hakili jagabɔ kɛnɛ ye musow yɛrɛw bɛna ka n'u kunkanko fɔ yɔrɔ min
amara mu togo do fo mo nyana ngo muso munun bey no olu ye muso officiel ye u ka olu toy tensa olu be si courant goro u be si yelen goro climatiseur bu bolo mobile bu bolo u ka parfum so ka chani don nunga san farale nyonga na so yi olu se ka olu ko nyana ko olu ka ko nyana ka ko ke olu ye wakino te kele de anga laje amara ni ya danere mabi konyo laje o laje nyogo kumbe be sigi Bamako konnana ni muso ye wari keri damne ni marashi fanga ka wuli ka laja wari bora rojme parce que akobe ka cha be ka damatme abega nan tieni ibado ko bandi nunu be tu sigi ko de laja konyo yero la awar bebe to mo ko bulu ka tugulu de ko aw yere bena ka aw yere black kenaka ka tla ka aw yere lajira mo la ka tla ka mo ko shuka ka aw yere ka tuguni wasi sa odu no filmel de la ka bokoy bololot le na koni amara ka me muso chesri le onfo ambe amba ofo ama muso ofo ama furu muso ofo ama nde muso ofo ama ni mo muso ofo ama kalme muso ofo ama balma muso ofo ama ntere muso ofo ama barago nyogo muso ofo amara kuni chesri 8 mars korate doni tegerere 8 mars korode salon ta temena nesraga munye nyere ye munye na mana nega jenatika la kana se zinama nete nasongo suye muso fude amara ka parwar bo mawka nasongo la neto fude ka ke pariba ni parisera akuncharo ma ka tunu mo ka ware ntolu fana fude sugu kono ede togo be beda kini mo be kelela dongo ne kanto olu fana ma de ngante muso ma munu me muso to nyeji bo dongo de wangante muso ma munu ngalo ka Atlantic o cheola fana ngante muso ma munu ngalo ka du ta ka ke ko rewye minte nye sigi ni nye suma ta ka se ko dugon na umare ko karsa na to fle ne ka ya ka ta o chogodo ngante olushima ngo munu mu chesiri munu mu timinaja amara ni muso nyena je feme benye wani nyena atono folo ire tayre den barika den atanye den ayirwa den anyesigi fura fosi tala dabali tala morife takatala soma fe takatala abe muso de bulu konu muso nyana kwa denti to kole amara mbufu nyimunye anga bi sogmada e kanyesi muso la kauma kuni chesiri uni chiminanja Mali Burkina Niger kulu wulu masiri tabau noye armée amara kubna na jeklu sika foma ko force conjointe bara be ka ke Niger ka ofe kabinu kunungo minye jamana sabanu no chef d'état major yobe Niger ka ofe amara kubo la wati mi uya ira ka foko binye force nyere ko abna bla senga yana ka sigi senga bambancha wale ninjiga wale kebado tunyu mono bo labe zanga ka ofe kubta bi Mali finitugu jigiro ka minye Niger sora suye ulunu ka panguru wula ka tatika ulula duguma Mali armée aleye atonye na boye Niger ka okelenga tatugo ula koni wale yana nyogona chama de be senabi ayesi jamana union anche bolodi nyogomana Mali Burkina Niger Burkina Mali Niger ko ubeka obara minge o law ko lawale ya ko ke sebenye ko sigi senga o ka lakodon jema fe ka donga foko obna na obarake amara o seben o laben bara o de be sena minye Niger ka o lufe o ya yira fana ka fo ko jamana nunu o mana na sega faranwanga minye pangurunye minye dugumana ye minye wulika joye danche munu be jamana nunu bela jirenu nyanche obna na bela jirenu do sengoro bara o ketugo nyuma minye maunu bulumina o lakanali kata se dugudon ulu fana ka kiware o soralima danche ola jamana nunu nyanche kamunu be fo ko lu bela jiren kime ka yoro sanji ko jatemine afinya ko anene ko adugukolo nafasoro ko koko bela jilendo berela yasa sora suga baraka sega noga ubulu kube kan beke amara nala sonama bi minye energy directeur ye adu akanga kuna fondike energy ere kuru konna no ba forum na ko yiru jukorola kabini ale blara nyema la nimina na ka shien fola ya ka kumata Mali ministry mi be taji energy ko kuna
ale be taamana Niger kaw fe min ye binu ye a taalen ka t'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ Mali ka taji tayɔrɔ énergie ko ta nasira fɛ a bɛna kɛ Niger ye waleya in kɛkun ye min ye taji doni a n'a nali a ka nɔgɔya kuma tɛ nin waati na min ye énergie ye degunba min b'a kɔnɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na amara an y'a yira o la k'a fɔ labɛnzangakaw fɛ yen Bamanci wale n'u ka wale kɛbagaw tun ye wulikajɔ kɛ a wulikajɔ sen fɛ sa u ka pick-up kɔni caman baden ni moto an'u ka maramafɛnw caman min ye an ka maaw ye u sera ka olu da walo o fana tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye Nigerikaw ka pankuru ye olu ye wulikajɔ minnu kɛ o y'a to dan sigira maa ninnu ka tagali la k'a fɔ k'u bɛ taa Menaka yan fan fɛ u bolitɔ de ka taa o la sa min ye Mali yɛrɛ ka drone ye olu ye taa tugu u la ye fana k'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ Niger labɛnzanga yan fan fɛ ale fana tun kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodi ɲɔgɔnma Mali ale ni Niger finitigiw ko o min daminɛna k'o ye nin ye waleya in fɔlɔ tɛ nin ye Niger ale fana tun ye degun sɔrɔ ka kɛ ni ani Algérie ka dancɛ ye Mali ka drone olu de y'o fana poursuit kɛ o nɔbɔ kɛ ka taa se fo o dan na o waati kelen hukumu kɔnɔna fana Burkina fana fanfɛla fɛ min ye Burkina sɔrɔdasiw ni Mali sɔrɔdasiw ye dugumana na k'olu fana bɛ wulikajɔ belebele la nin bɛɛ lajɛlen sa o de kan ka kɛ sɛbɛn fasirilenba ye min bɛna da maaw tulo kan ɲɔnɔnkaw y'a yira n na k'a fɔ ko surɔ ɲɔnɔn kasogoma kɛrɛfɛ ko mugukan kɔni tun bɛ yen fo ka taa se dugujɛ waati ma min mana bɔ o la amara an na tila k'o da maaw tulo kan Kidalikaw fɛ yen Kidal min ye communauté min bɛ n'a fɔ ma ko Imgadu olu ka jɛrɛ belebele min tun bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye n'olu ye kabilatigiw ye ka taa se fraction ɲɛmɔgɔ ma maa 160 olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu tun bɛ ACIA la u tun bɛ CSP la k'u bɔra o la pewu ka na u yɛrɛ sɔrɔ min ye Mali ale dɛmɛni ani Mali senkɔrɔma dondoli o hukumu kɔnɔna na sɛbɛn ninnu kɔni u y'a fasiri k'a yira k'a fɔ ko min ye Imgadu ka tɔnjɛkuluba ye n'o ye Imgadu n'u jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan sa k'u bɛna u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na u n'olu ka se ka baara kɛ yaasa basigi ni lafiya o bɛ don cogo min na Kidal ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na waleya in senfɛ fana u ye sɛbɛn minnu tɛgɛnɔ bila o ye k'a yira k'a fɔ ko ACIA ale ni CSP n'o ye Bamanci jɛkulu tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'u bɔra olu kɔnɔna na maa minnu don kabilatigiw don ka bɔ Tesalitikaw fɛ yen Agel Ok Abe Bara Bure sa ka taa se min ye tagalot ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'u y'a yira k'a fɔ ko Conseil de Hadar n'o tun bɛ kɔlɔlen ACIA CSP SPD k'u bɔra nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa 160 n'o o ye ɲɛmaaw ye olu la u ye sɛbɛn fasiri Kidalikaw Gamu yɛrɛ ale sigilen ɲɛna Kidal kunungo Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur ale kɛlen don ka wulikajɔ kura sigi sen kan min ye dɔgɔkun o dɔgɔkun maa minnu bɛ yen n'u bɛ a ka sigidaw kɔnɔna na a b'u wele fɛɛrɛ ni hakili jagabɔ k'o ta ka ɲɛsin min ye u ka région ale basigi ko bɛ se ka kɛ cogo min maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na min sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen polisi ɲɛmɔgɔ gardi ɲɛmɔgɔ eaux et forêt douane nin bɛɛ lajɛlen de welelen don wagati dɔgɔkun o dɔgɔkun gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye miiriya in bɛ tali kɛ min na adamadenw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min degun minnu bɛ a la ani ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko min ye nin waleya in ye ni o sigilen don gouverneur yɛrɛ fɛ Kulukoro kɔnɔna na k'a kan ka kɛ misali ye sabula région ni nin degun ɲɔgɔnna bɛ yen a ka kan dɔgɔkun o dɔgɔkun maaw ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn hakili la falen fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sɔrɔ cogo min yaasa ka se ka finitigilakaw ko olu dɛmɛ u ka baara la min ye Kulukoro gouverneur k'a kan ka fɔ a ka nin miiriya in na miiriya min bɛ k'a to bi finitigilakaw yɛrɛ u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw ko olu b'u kɔkɔrɔ amara an bɛ taa conseil des ministres la kunungo conseil des ministres a kɛra kalo tile 6 n'o o ye kunu araba ye mars kalo ale tile 6 a lajɛ kɛnɛ kan sa u y'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra u ka salle de délibération kɔnɔ Kuluba ko ɲɛmaaya tun bɛ furancɛla fanga ɲɛmaa bolo n'o ye colonel Asimi Goyita ye ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛn kɛra kan k'a fɔ k'u ka kumaw bɛ tali kɛ min na o ye k'a fɔ ko ka sɛbɛnw sigi sen kan sɛbɛn minnu n'olu bɛ se ka kɛ projets ye ka communication ko olu lamɛn o hukumu kɔnɔna na sa min ye ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o o ye Aluseni Sanu ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ ta sɛbɛn min n'a bɛ fɔ ma ko décret ka ɲɛsin sugubulon dɔ ma sugubulon min bɛna n'a to u bɛna jɔli kɛ section de compte ale jabala bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Cour suprême ka yamaruya kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye sugubulon ye n'o ye marché in ye ko a kɔni a bɛ tɛmɛ Mali gouvernement ale ni entreprise min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko CCSEC
n'o ye CCSX Mali ye baara min kan ka kɛ n'o o ye siège kura in jɔlen Amara CFA wari miliyari 7 miliyɔn 997 min ye ba 861 ye ko wari in bɛɛ lajɛlen a n'a musaka n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen ko olu bɛɛ a bɛ bɛn o de ma baara in kan ka kɛ san 3 kɔnɔna na wa min ye baara in ye n'ale sigira sen kan sa section de compte n'o bɛ Cour suprême bolofara dɔ ye n'ale tun ye Cour suprême kɔnɔ ale yɛrɛ kan ka a yɛrɛ ka jabala sɔrɔ yaasa ka se ka sigi a yɛrɛ tɔgɔ la kunnafonidiw minnu bɛ kɛ conseil des ministres kɔnɔna na ministre min bɛ administration territoriale kunna décentralisation ale y'a da conseil des ministres tulo kan ko jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko coordination de mouvement association et sympathisants de l'imam Mamoud Diko ko ka o ci ka bɔ yen min ye cili in ye sa u y'a jira k'a fɔ ko conseil des ministres yamaruyalen don ka kɛ ni an ka jamana sariyakisɛ minnu sigira sen kan utu kalo tile 5 san 2004 san na ka kɛ ni tɔn minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko association min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko coordination de mouvement de association et sympathisants de l'imam Mamoud Diko n'u b'a fɔ a ma dalateliya la ko semasi ko o ye jɛkulu ye jɛkulu min sigilen don Mali kɔnɔ n'o ye tɔn jɛkulu ye ka kɛ ni Mali yɛrɛ sariyakisɛ minnu sigira sen kan sariyakisɛ minnu sigira sen kan ani association in yɛrɛ ka yamaruya sɛbɛn min dira a ma décembre kalo tile 5 san 2019 ko nka ko nin waati laban ninnu na k'u ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko min ye jɛkulu ye n'o ye semasi ye k'a bɛ ka a ka sigikanw a n'a ka sigitaw a n'a ka baara kɛcogo k'a bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko semasi sigira sen kan ka bɛn kelenya yaasa basigi ka se ka o sigi sen kan ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min bi n'o bɛ na ni lafiya ni cɛfɔ ni kanbɛ an ka jamana kɔnɔ ko nka k'a bɔr'o la pewu ko ka yɛlɛma ka kɛ politiki jɛkulu ye politiki jɛkulu min yɛrɛ bɛ fɛ ka fanga yɛrɛ jamana yɛrɛ binni ani ka jatigɛ waleyaw ta ka ɲɛsin politiki bankun kan ko wa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fana ko min ye tɔn in ye ko a ɲɛmaaba n'u b'a fɔ ma ko coordinateur général octobre kalo tile 7 san 2023 ko o ye kibaruya dɔ di kalafili bɔlen a dɔgɔkɔrɔ n'o ye jamanakuntigi kalafili ye k'a ye kuma minnu fɔ k'o bɛ tali kɛ faso ale lakarili la furancɛla fanga maaw k'olu lakari k'a y'o kɛ jabaraniso dɔ kan n'o ye kɛnyɛrɛye jabaraniso ye k'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana min ye semasi ye ko a bɛ k'i sen don ko la ani wulikajɔw la wulikajɔ minnu n'u bɛna na ni basigibaliya ye an ka jamana kɔnɔ ko min ye semasi ye ko n'i ye a ɲɛmaa yɛrɛ ko n'i ye o fana ka waleyaw ta ka o jateminɛ n'o y'a parrain ye k'o ka wulikajɔw n'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna taa ni jamana yɛrɛ dafirili ni basigibaliya nali ye k'a ka taamaw a n'a bɛ minnu kɛ jamana kɔ kan ka taa maa wɛrɛw bisimila ka kuma jamana wɛrɛw ɲɛmaaw fɛ min ye diɲɛ maa mafalenbaw ye ka taga kumaw fɔ olu fɛ kuma minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ taabolo ni jamana ka kow la k'a sɔrɔ k'a min sara jamana ɲɛmaaw la k'o ye degun ye ko wa k'u y'a jateminɛ fana k'a fɔ ko a bɛ ka waleya minnu kɛ nin ye k'o bɛ semasi ka wulikajɔ ni semasi ka baaraw k'a bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔ k'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'u bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ ko semasi ko a ka sɛbɛn lakodɔn sɛbɛn o dilen a ma ka na se bi ma k'a mana baara minnu kɛ san kɔnɔ k'a tɛna na foyi ɲɛfɔ administration territoriale ye o baaraw la ko kuma tɛ ni yɛlɛma minnu donna tɔn kɔnɔna na ko o fana ye sɔsɔli ye min bɛ kɛ ni association sigili sariya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye nin bɛɛ ta k'a jateminɛ sa ko jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko coordination de mouvement association et sympathisants de l'imam Mamoud Diko ko nin y'a cilen ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ministre de l'administration territoriale ale de ye laseli kɛ kunu conseil des ministres la ministre min bɛ sariyaso kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ye a ko ale tun bɛ taama na taama min n'a taar'o kɛ Genèvekaw fɛ yen ko o taama in ye tali kɛ min na ale yɛrɛ kun o kɛra ni tubabukalo salen n'o ye février kalo tile 26 ka taa se a tile 28 ma ko a taara Genèvekaw fɛ yen diɲɛ seleke 4 tɔnjɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Haut Commissariat des Nations Unies pour les droits de l'homme k'olu de tun ye wele bila a ma k'u bɛ lajɛ min kɛ san o san o lajɛ b'a to jamanakuntigiw gouvernement ɲɛmaaw ale ni diɲɛ maa mafalen minnu bɛ o jɛkulu in kɔnɔna na u ka na ɲɛfɔli kɛ u bɛ baara min kɛ jo sariya ale tali la u ka jamana kɔnɔ adamadenw ka hakɛ dafali u ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko Mali ministre de la justice ko ale kɔni tun b'o kɛnɛ kan ye k'a ye laseli kɛ ka kɛ ni jo sariya baara minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana yɛrɛ kan ka laseliba minnu kɛ k'a y'a yira o kɛnɛ kan k'a fɔ ko Mali gouvernement k'a bɛ ka fɛn bɛɛ bila sen kan yaasa min ye jo sariya ye ale ko bɛɛ lajɛlen ka se ka lawaleya an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ kɛlen don k'a laɲini cogo min ka kɛ n'u ka lajɛ tɛmɛnen ye min kɛra mai kalo san 2023 a ko fana ko a ye laseli min kɛ n'o ye Mamudu Kasoge ye kɛnɛ in kan ye
ko ka yira k'a fɔ ko Mali gouvernement kɛlen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ko yaasa hakilina ba saba minnu bɛ yen no olu taara u ka lajɛ tɛmɛnen na ko ka se ka o lawaleya ko o bɛ tali kɛ min ye jo sariya ale labatoli la ka kɛ ni u ka laɲini u ka sigi minnu kɛra décembre kalo tile 11 tile 12 n'o kɛra san 2003 ko wa ko ka kɛ ni accord d'Alger ale kɔrɔli ye ko a sɛbɛn kɔrɔla ko ka kɛ ni o ko waleyaw bɛɛ lajɛlen ko Mali gouvernement kɔni ye hakilina min ta o ye k'a fɔ ko malidenw yɛrɛ ka sigi ka bɛn ni kelenya kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ wa fana y'a yira fana k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani kun ye welewelemada min kɛ k'a yira ko lasa olu b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa maaw n'o ye diɲɛ seleke naani maaw ye u ka don o hukumu in kɔnɔna na ka se ka baara kɛ Mali ka o hakilina kura in na n'o o ye bɛn ni kelenya ani sigikafɔ cɛfɔ ni kanbɛ k'o fɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko o kɛnɛ ka ɲi fana ko a ye wele bila diɲɛ seleke naani maaw ma k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na politiki ko ani ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ k'a fɔ ko i bɛ jo sariya yɛlɛma k'o kɛ politiki ko ye k'u ko o dabila k'u k'a lajɛ k'a kɛ hakilina minnu ni jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ma ka kɛ n'i ka jamanaw taabolo ye ko ani fana ko jo sariya la sɔsɔli minnu bɛ yen a n'a a ko kɔni minnu bɛ yen ko olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min a y'a yira k'a fɔ ko ale ka laseli kɛnɛ kan ye n'o ye Genèvekaw fɛ yen Mali gouvernement ale b'a fɛ ka baara minnu kɛ cogoya minnu na ka kɛ ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye a n'a ka nafa bɛ fɛn minnu na ani jamanadenw ni jamana wɛrɛw bɛ se ka bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min na k'a ye o kuma fɔ ka kɛ ni jo sariya ale labatoli ye ko wa fana ko min ye expert indépendant min bɛ yen ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ kun y'o sigi sen kan o ka se ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ko a ye o kuma bɛɛ lajɛlen latigɛ wa ko bi ko olu bɛ ka laɲini min kɛ o ye k'a fɔ jamana a basigi ni a lafiya ko o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni min ye jamanadenw mago bɛ minɛn minnu na o sigiyɔrɔ la k'olu fana bɛ ka segin ka taa dɔɔni dɔɔni ko wulikajɔ minnu fana bɛ ka kɛ politiki sira fɛ k'o fana bɛ ka nɔbɔ k'o ye tali kɛ mun na kalata min kɛra juin kalo tile 18 san 2023 ko n'o y'a to sariya sunbakura o sigira Mali kɔnɔ wa o sariya sunbakura yɛrɛ o lawaleyara jamanakuntigi fɛ juillet kalo tile 22 san 2023 kɔnɔna na ko ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan Mali ale ka jo sariya lafasa sɛbɛnw lafasali hukumu kɔnɔna na ko a ye direction dɔ sigi sen kan n'o ye direction nationale des droits de l'homme ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ waleyaw la waleya minnu b'a to bi min ye Mali yɛrɛ ye laɲini minnu kɛlen don a fɛ a bɛ se ka olu labato cogo min Mamadou Kasogo ko sira wɛrɛw fɛ ko Haut Conseil au Commissariat des Nations Unies n'o o ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka jo sariya lafasa jɛkuluba ye ministre de la justice y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ni olu ɲɛmaa dɔw ye ɲɔgɔn ye ka kɛ ni Mali ye waleya minnu kɛ ka taga ɲɛsin jo sariya ale la tabɔtɔli ni a lawaleyali ma an ka jamana kɔnɔ ko jɛkulu ni Mali ko olu bɛna se k'a lajɛ cogoya min na sa u bɛ se ka baara kɛ yaasa ka kɛ ni tiɲɛ ale ni danaya o banbali ye u ni ɲɔgɔn cɛ ministre y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a ye nin de fasiri ka ɲɛfɔ min ye diɲɛ seleke naani maaw olu ka kow kɔnɔna na wa k'u kun ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen min fana ta n'o o kan ka jo sariya la tɔtɔbɔtɔli baaraw kɛ ko Mali tɛ o ka baara kɔni na dɛ nka a ka ta ka kɛɲɛ ka bɛn ni Mali yɛrɛ ka laɲini ye Mali bɛ kow faamu cogo min jo sariya baaraw kan ka kɛ Mali kɔnɔ cogo min ka kɛ ni jamanadenw ka hakilinabaw ye ko o b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ o cogo la ministre min bɛ bɛn kelenya ale ni cɛfɔ ni kanbɛ ka an ka jamana kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko min ye accord d'Alger k'o ye banni min kɛlen filɛ nin ye ko kɔlɔlɔ dɔw bɛ a la wa degun minnu bɛ a la fana a ye olu ɲɛfɔ a y'a yira k'a fɔ ko accord d'Alger kɔni banna a kun lawaleyali minɛn minnu kun sigilen don sen kan ko fo olu ka bɛrɛ don bɛrɛla nin waati in na ka kɛ ni ale ka ministiriso ka baarakɛda ye ko sabula min ye accord d'Alger k'a banna tan cogo min na minɛn minnu kun bilalen don a lawaleyali la k'olu minɛnw kan ka falen ka don bɛrɛla ka se ka kɛ ni sariyakisɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ye ko yɛlɛmaliw kɔni kan ka kɛ yaasa min ye ale ka ministiriso tɔgɔ kura ani accord banni jɛkulu minnu bɛ yen ko ka olu bɛɛ lajɛlen falen ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale y'a fɔ conseil des ministres mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko min ye bana dɔw ye ko olu bɛ yan a y'a yira k'a fɔ ko min y'a sɔrɔ ko coronavirus kɔni ko o kɔni bɛ ka o ko bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni ko nka ko min ye bana wɛrɛ in ye n'o ye dengue ye k'o kɔni bɛ ka caya président y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw k'u yɛrɛ minɛ min ye mesure ye ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa ka se k'u kisi bana ninnu ma k'u k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan conseil des ministres ale sɛbɛn fa sirila maa min fɛ sa o ye Burama Kulubali ye secrétaire général du gouvernement kunun Kulubakaw fɛ nin kalo in tile 6 Amara commission nationale des droits de l'homme n'o o ye jo sariya lafasa jɛkulu min sigilen don Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan
a ko ko ale kɔni jatigɛlen don wa ale sirannen don ko sabula ko nin waati na an ka jamana kɔnɔ ko min ye maaw hakilinaw ye politigimɔgɔw hakilinaw ye min ye association ye ko olu bɛ ka kɛ cogo min na ko min bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma u cili ani u dulonni ni u parti politigiw ka ko gɛlɛya ko jɔrɔna bɛ ale la k'ale b'i bolomada yɔrɔ kɛ yɔrɔ min ye ko Mali sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 ko ni parti min sigira sen kan n'o bɛ tali kɛ parti politigiw olu ka parti la ale ni charte min bɛ Union africaine o tɔgɔ la n'o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla sɛbɛn ye ko wa ko ale b'a hakili la maaw hakili la jigin ko min ye jamana ye a kan ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw olu bato min ye jamana taabolo belebeleba ye k'olu bato min ye jɛkulu ni faraɲɔgɔnkanw ye k'olu bɛɛ lajɛlen bato k'o kan ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ani fan bɛɛ lajɛlen na yaasa jamanadenw u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min hakilisigi kɔnɔna na ko wa k'a bɛ maaw hakili la jigin ko k'a fɔ ko jo sariya adamadenya sariyaw ni parti politique sariyaw ko olu bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen don an ka sariya sunba fɛ ka kɛ ni démocratie ni bɛɛya ni adamadenya sariyaw olu labatoli ye k'o la k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ k'a ɲini kunnafonidilaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ n'u bɛ réseaux sociaux sanfɛ k'u hakili to u kumakanw na kuma minnu bɛ yen n'u bɛna futinɛ wuli an ka jamana kɔnɔ k'a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to ko la fɛn min bɛ yen n'o bɛ to k'a to bɛn kelenya o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye CNDH ɲɛmaa ye sa a ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u jija yaasa cɛfɔ ni kanbɛn adamadenya hakɛw olu ka dafa an ka jamana kɔnɔna na sɛbɛn ale fa sirila maa min fɛ o ye Agibu Buhari ye CNDH o ɲɛmaaba ye ale ye amara kunungo sifin minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko fasirili kan n'o ye kunnafonidila ye kalan bɛ ka k'olu kunna maison de la presse la kalan in sigira sen kan maa minnu fɛ sa a bɛ fɔ o ma ko arteriel network ale ni réseau kiya baara in kɛ kun ye min ye Mali ani farafinna an fanfɛ bolo kunnafonidila denmisɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko baaraw kɛ ka u lakalan k'u kalan yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ baaraba minnu bɛ yen yɛlɛmaba minnu bɛ seko ni dɔnko ta nasira la min ye baara kɛcogo ɲuman ye yaasa kunnafonidila bɛ se ka kunnafoni ɲuman di cogo min ka sɛbɛn ɲuman kɛ cogo min ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min baara in bɛ tali kɛ o la baara in ale sababu ɲumanba bɔra maa min yɔrɔ o ye Mamu Dafe ye Segu festival sur le Niger o tigi ale ni a ka dɛmɛjɛkulu amara a m'an ka kunnafoni kun cɛ ni dusumakasa ye sabula min ye an ka musokɔrɔba n'o ye Ajabani Kebe ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la février kalo tɛmɛnen tile 17 janaja olu kɛra février kalo tile 29 an bɛ dugawu don kɛ sa a ye sabula min ye musokɔrɔba in ye a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ furuw dilanni na balimayaw dilanni na maanifiɲɛw dilanni na musow yɛrɛ ka kɛ musow ye a ye caman kɛ o la an ka jamana kɔnɔ min ye Ajabani Kebe ye a dayɔrɔ laban o bɛnnen don Sotiba Saledo ma n'o ye Sotiba kaburudo ye an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a fara silamɛsu kan ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 e ni ne n'an ye kunnafoni kura minnu sɔrɔ ka fara an ka kɔrɔlenni ninnu kan an na se ka o bɛɛ lajɛlen fɛsɛ ka bɛn kunnafoni olu kɛcogoya ma an bɛ dugawu kɛ min ye musow ye u k'u cɛsiri min ye musow ye u k'u jija min ye musow ye u k'u muɲu u ka sabali yaasa u denw olu ka barika u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka du kɔnɔnaw la amara diɲɛ nata diɲɛ jɔyɔrɔ diɲɛ girinkajɔ diɲɛ wulikajɔ u ko olu to yen u k'u wasa don u don na yaasa jamana bɛ se ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ cogo min an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la nka bɛ kuma na dɛ amara barika ka sɔrɔ den o ye muso ye u ka o to hakili la u ka baara kɛ n'o ye nka an bɛ min fara a kan maa minnu bɛ Bamakɔ yan olu ni anw ka togodala musow olu ka to ka ɲɔgɔn faamu a ka gɛlɛn sabula bɛɛ lajɛlen bɛ miiri ni ka taa i ka ko kɛcogo n'i ka ko faamuya cogo de ye an bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fana k'u hakili to olu togodala musow la sabula bi u sɛgɛnnen don u degunnen don u ka dimiw ka ca kosɛbɛ a dɔw yɛrɛ ko dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ hali musaka caman tɛ ala ka hakili ɲuman di ɲɛmaaw ma min ye 8 mars ye u k'u jija a ka bɔ dɔɔni tɛgɛrɛ la a ka kɛ fɛɛrɛ ɲini kɛnɛw ye amara fɛɛrɛ ɲini kɛnɛ minnu b'a to musow yɛrɛ u bɛna ka n'u kunkanko kumaw fɔ u bɛna ka n'u ka hakilinaw fɔ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na lafiya bɛ se ka don a la cogo min na u k'olu fɔ n'a hakili la n'u y'o kɛ fɛɛrɛ caman o na se ka sɔrɔ u ka kow la u bɛ sɔn ka fisaya u yɛrɛ ma kosɛbɛ an bɛ sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan k'a fɔ sa ko n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ